anga foli be kala se au bela jelema bi ambena kana kumakan minu dala mene onana kana soro laje do o senfe laje mi ni anana kana ke Abidjan ka ulufe o laje o kumbe talike femina oye mopti sigida nyemgo ya so ni oye meri kana se Bouaké no ye Kodwar jamana o dugu do ye o sigida nyemgo ya so no ye meri ka flaniteria dun ni meri flanunu oluni nyonche mi o nyokon kumben onana kana ke ka beni samba kele keme kononto bioro ani fly Abidjan ka ulufe ola kene kanye la selu chama olunana kana ke barema bokum ni ale mopti sigida o nyemgo ye o ka farao fene kan wasadendu o ka fe anga jamana fene kotigi mi ni akabara biensin anga jamana ani jamana wera chekunya unyana bolima adon kama kuna fone muno nolu sorala kene kai ambe don ukononana ko nyefo awnyana kabaro ila se awma barabokum jagokela don Bamako. Nous nous trouvons à l'hôtel de ville de la commune de Bouaké, à la mairie de Bouaké. Ambe wati mina inafo sisa ambe Bouaké sigida nyamgo ya so ode kononana. Mairie où se rencontreront tout à l'heure. Mairie min kononana ni la jaunana kay. Les conseils municipaux de Bouaké et les 9 conseils municipaux ainsi que le maire de la Venise malienne, c'est-à-dire de Mopti. Bouaké taou ani sigida nyamgo muno ni ulunana kana bo maliji dugu yoro ni uye Mopti uluni nyogonche. Un bon honneur est offert par le conseil municipal de Bouaké à leurs homologues, à leurs collègues de Mopti. On se souvient qu'hier, il y a eu, nous en avons déjà parlé, une cérémonie au cours de laquelle le jumelage des villes de Mopti et de Bouaké a été fait. Bouaké sigida nyamgo ale nana kana bismillah luke ka nyasi abaraka nyogon uluma munu bora Mopti ulu nana kana ke kunu anyo kuma fo kaban o laja o senfe flaninteria Mopti sigida nyamgo so ani Bouaké sigida nyamgo so ni nyogonche o flaninteria saben bolono nana blaola. Nous allons vous donner lecture du protocole d'amitié signé par d'une part monsieur Djibo Sangalou, maire de la commune de Bouaké, et Barema Bokoum, député maire de Mopti, ministre des Affaires étrangères. Femi sabenen don o teria saben konnana ambena o kalan awye saben fangelen o tegano blalen don Djibo Sangalou ale fe ni ale Bouaké sigida nyamgo ye fando fana fe Barema Bokoum ale bolono be ala ale sigida nyamgo ye wasaden fana don kotigi do min ka bara miesi anga jamana ni jamana wera cheko nyaw nyana bolima. Protocole d'amitié à Bouaké ce 22 août 1962, nous, Barema Bokoum, maire de Mopti, nous, Djibo Sangalou, maire de Bouaké, proclamons le jumelage des villes de Mopti et de Bouaké. Flaninteria benkan saben min nana kana tegano bla samba kelen keme kononto bioro ani fla o daba bla kalo no ye sankalo kononto na ye utukalo otle mugani flanando an Barema Bokoum ni ale Mopti sigida nyemgo ye ani Djibo Sangalou ni o ye Bouaké sigida nyemgo ye ambe wele madalike ka lankene maya ka fako Bouaké sigida ni Mopti sigida ko lukara flaninterie sous l'égide de la Fédération mondiale des villes jumelées et de l'Union continentale africaine des villes jumelées en vue de promouvoir des échanges d'ordre culturel, touristique, social et économique intéressant l'ensemble de nos populations. Obeke yamaria konana yamaria mi no bebo jien faranyon kan kulu ulu togola faranyon kan kulu mi no be flaninteria ukofo fanfla uni nyogonche ani farafina kuru kara uka tomba mi be ni obe dugu flaninteria kofo adaba kunde yiriwali okase ka ke falen kono falen min be ke loni nasrafe brebrel ko nasrafe no ye politique ko ye ani soroko nasrafe min be ta ka anyasi sigida mgo bela jelema. Déclarons solennellement au nom de nos administrés amba fokene kan bela jelenyana anga mko maralum betogola notre volonté de respecter les principes de la charte des villes jumelées afin de développer la compréhension, le respect mutuel et l'amitié entre les habitants du Mali et de la Côte d'Ivoire. Anga ngania mimbe anako ana olabato ka anyasi sabai akono kuma uma walsa ka yiriwa like ka anyasi nyogon la famia lima nyogon bunya ka ola yiriwa ani teria fana ka ola yiriwa Kodwar ka ani malika ni nyogonche ouvrant ainsi la voie à l'entente complète entre les peuples de toutes les nations. Pas de quoi nous, maire de Mopti, nous, maire de Bouaké, avons apposé sur ce parchemin notre signature. On a signé Barema Bokoum, maire de Mopti, et Djibo Sangalou, maire de Bouaké. Ni obide bina ke sababu ye kasira daele ben dafalenta fanfe jamana kono deun ulu bela jele ni nyogonche amuni ye sigida nyamgo ye Mopti amuni ye sigida nyamgo ye Bouaké anjena ni aye ka ambulo no blani sebena ka fako ansona akono kuma una tabolo bema mko mi bulo no be sebena fando fe we Barema Bokoum ye
ni ale mopti sigida nyamogoy ani Jibo Sungalo ni ale Boaké sigida nyamogoy. La cérémonie qui devra avoir lieu, comme nous l'avons déjà dit, à la municipalité va commencer. J'aperçois parmi les personnalités M. Philippe Diassé, président de l'Assemblée nationale de la République de Côte d'Ivoire, Maman Alassane Aïdara, président de l'Assemblée nationale de la République du Mali. Nyafa awena chugo mena kafo miye la jawye abeka ke Boaké sigida nyamogoy sola obeka ke mogo bawu olu nyana ambalma ke Philippe Diassé ale Côte d'Ivoire wasablon o nyamogoy Mali jamana togala Maman Alassane Aïdara ale Mali wasablon nyamogoy. Amassiré Ndouré, ministre du Commerce et de l'Industrie de la République du Mali, le ministre de l'État maritime et de la Justice au Mali. Amassiré Ndouré ale kotige minga bara miesi Jagoko ani ladani soko umani we commerce ni industrie Mali jamana togala. Monsieur Amadou Pateba, ministre plénipotentiaire extraordinaire de la République du Mali auprès de la République de Côte d'Ivoire, madame. Ambalmake Amadou Pateba ni aleye kotige mi ni nyamgoyaw ani kuntigiyaw chaman kalifalembe alema Mali jamana togala ale ni amso lufuna be keneka. Monsieur le Président, mesdames, messieurs, Mbalmake kuntigi Tia ani muso. Je suis très heureux de vous voir parler dans la maison commune. Ne wasalendo kusebe ka kumata ni yoro inaya. En présence de mon collègue de la ville sœur Barema Bokoum. Ka kumata Barema Bokoum nyana o mi esigida nyemgoye ka bo flani teri dugula. Hier, les deux hommes, Boaké et Mopti, sont jumelés. Je ne peux que vous lire le protocole d'amitié. À Boaké, le 22 août 1962. Ale mi akanu ni bara ni kaseka ke ni oye teria benkan sebeni o kabulo nobla. Ale bismillah like kamini samba kelen keme kononto bioro ani fla o daba bla kalo no e sankalo kononto nantle mugani kele nandoin. No Barema Bokoum. Kafoko ne Barema Bokoum. Maire de Mopti. Naye Mopti sigida nyemogoye. No Jibo Sungalo, maire de Boaké. Ne Jibo Sungalo nane Boaké sigida nyemogoye. Proclamons le jumelage des villes de Mopti et de Boaké. Ambe wele dalike kanyesi flani interiama dugu flani nyogwanche ni oye Mopti ani Boaké. Sous l'égide de la Fédération mondiale des villes jumelées et de l'Union continentale africaine des villes jumelées. Ko ke nyemogoya kona na nyemogoya mi ni obebo jien o foroba tomba yoro mi be flani interia kufo dugu ni nyogwanche ani farafina tomba mi ni obe dugu ni nyogwanche flani interia kufo. Envie de promouvoir des échanges culturels, touristiques, sociaux et économiques intéressant l'ensemble de nos populations. Walsa ka falen na yiriwa loni ko na srafe bolo farawu oluta fanfalala munu be adamadenya ani sorako nasra kufo minu nafakabu ni odebe jamana fulanu nu jamana kono don kufo. Déclarons solennellement au nom de nos amis amba jira kene kan benyana anga jamana kono de maralun ulu togola. Notre volonté de respecter les principes de la charte des villes jumelées. Ngania mimbe anani ode ka labunyalike ka labatolike ka nyesi sebe mimbe dugu nunu kele flaniteri ku kufo. Afin de développer la compréhension. Walsaka anga sigida mgo wula yiriwa. Le respect mutuel et l'amitié entre les habitants du Mali et de la Côte d'Ivoire. Walsaka nyogon bonya ka ola sinsin ka teria fana la sinsin Côte d'Ivoire kawu ani Mali kawu uluni nyogonche. Ouvrons ainsi la voie à l'entente complète entre le peuple de toutes les nations. Ni odebe ka sababuye ni chugola ka daele ka nyesin bema ben dafalen sigida mgo uluni nyogonche mimbe jamana ube kufo. En fait de quoi nous maires de Mopti, nous maires de Boaké avons apposé sur ce livre d'or notre signature. Kada ode kan amunu ni anye Boaké sigida nyemgo ye amunu ni anye Mali sigida nyemgo ye an sona ola nandu sukumbe ka ambulo nobla sabaina. C'est en présence de les conseils municipaux de Mopti et de Boaké que nous signons ce livre d'or. Ko oke anga sigida nyemgo tawu olu nyena munu ye Boaké tawu ye ani munu ye Mopti tawu ye ambe ambulo no de bla o saban la. Le maire Jibo Sungalo,
signe ainsi que Barima Bokoum et le secrétaire de Mopti. Monsieur le Président, Madame la Présidente, Barima Bokoum no ye Mopti taye ale bena kuma mbalemake ani amuso. Mesdames, Messieurs, chers collègues, Tieni muso baraka ɲɔgɔn kanunew. le conseil municipal de Mopti, par ma voix, tient tout d'abord à vous remercier, Monsieur le maire, Mopti sigida ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ lajɛlen ne tɔgɔ la olu y'a kanu fɔlɔfɔlɔ ka foli di aw bɛɛ lajɛlen ma n balimakɛ sigida ɲɛmɔgɔ. l'honneur que vous lui avez fait A ye bonya min ta ka olu sɛgɛrɛ ni a ye. en choisissant de jumeler votre ville florissante avec notre commune. Aw kɛli ka a latigɛ aw ka dugu manamanalen ka filaninteriya don o ni an ka sigida ni ɲɔgɔn cɛ. Aussi, c'est avec empressement que nous avons accueilli votre proposition. O kɔfɛ fana an kɔrɔtɔbagatɔ yɛrɛ de nana kana sɔn aw ka laɲini ma an dusukun ɲagalilen. Par délibération numéro 7 du 6 août 1962, Sigida ɲɛmɔgɔyaso mɔgɔw ka kulu olu ka latigɛ sɛbɛn dɔ o fɛ min ni o nana tɛgɛnɔ bila n'a sɛbɛn nimero a fɛrɛtɛ n'o ye 7 ye ni o nana kana kɛ ka bɛn ni san 1962 o dababila kalo n'o ye san kalo 9nan o tile 6nan don ye. notre conseil municipal a adopté à l'unanimité le jumelage des villes de Mopti et de Boaké. An ka sigida kolatigɛ kulu ɲɛmɔgɔyaso bɛɛ lajɛlen mɔgɔw bɛnna a kan k'a fɔ ko ka filaninteriya don Mopti dugu ani Boaké dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Et a donné mandat au maire de la commune, votre serviteur, pour appliquer cette décision. Wa u ye yamariya fana di sigida ɲɛmɔgɔ ma ni o ye aw ka baarakɛden ye ko nin ko min latigɛlen filɛ nin ye k'a k'a waleya. L'acte public que nous allons de signer ensemble sous les acclamations des milliers de vos administrés revêt aux yeux de notre conseil municipal une signification profonde. Foroba kɛwale min filɛ nin ni an jɛra sisan ka an bolonɔ bila o la ni tɛgɛrɛ nana kana fɔ sisan an ka dugumamɔgɔ maralenw olu fɛ kɔrɔ min bɛ o la an ka sigida ɲɛmɔgɔyaso mɔgɔw tɔgɔ la o ye kɔrɔ ye kɔrɔ min ni a kɔnɔ ka dun. Cet acte est le témoignage de fidélité à nos populations unies par des liens séculaires de toute forme que vous avez éloquemment évoqué dans votre discours de bienvenue au président Modibo Keïta. Nin kɛwale min kɔni filɛ nin ye nin ye tilennenya ni kantigiya o taamasiyɛn de min ni a bɛ sigida mɔgɔw kofɔ an ka sigida mɔgɔ minnu ni jɛɲɔgɔnya o bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ taa i jɔ san 100 sigiyɔrɔma caman na. A ye o min fɔ a fɔcogo ɲuman bɛɛ lajɛlen na aw ka bisimilali laseli la a ye o min kɛ jamanakuntigi Modibo Keïta ɲɛkɔrɔ. Rien que rien n'a pu entamer. 12 conseillers municipaux de la commune de Mopti ont tenu à marquer par leur présence toute l'importance que la municipalité de Mopti attache à cet événement. O min n'o o laseli min ni fosi tɛ se ka o bali. Mopti sigida ɲɛmɔgɔyaso mɔgɔ 12 olu yeli kɛnɛ kan o b'a yira k'a fɔ ko nafa belebele de bɛ Mopti sigida ɲɛmɔgɔyaso bolo ka a ɲɛsin nin lajɛ in ma. Je me viens à cette délégation pour vous remercier, monsieur le maire. Wa ne bɛ fara ni cidenkulu nin kan n'o ye délégation ye walasa ka foli lase i ma ne balima sigida ɲɛmɔgɔ. Des soins particuliers dont elle est l'objet depuis son arrivée à Boaké. Ka sababu kɛ ni ɲɔgɔnna sɛbɛn min ni bolonɔma bila o la kabini an donna Boaké. Mon cher collègue, depuis 1946, au sein du grand rassemblement démocratique africain, le Parti démocratique de Côte d'Ivoire et l'Union soudanaise n'ont jamais cessé d'œuvrer pour l'unité africaine. Kabini san 1946 la tɔn belebeleba minnu bɛ yen ni olu bɛ fara ɲɔgɔn kan ko fɔ farafinna ogun kan tɔn min bɛ yen ni o bɛ bɛɛ ko fɔ Côte d'Ivoire jamana kan ani Union soudanaise ni o ye Sudan ka fara ɲɔgɔn kan tɔn ye olu kɔni ma sɛgɛn abada baara la ka ɲɛsin farafinna ka kelenya ma. Notre expérience politique nous enseigne qu'il n'y a rien de plus durable que l'unité à la base. An ye dɔnni ni seko minnu sɔrɔ politikiko nasira fɛ olu bɛ an kalan ko foyi de tɛ yen fɛn min bɛ mɛn senna ka tɛmɛ mɔgɔw farali la ɲɔgɔn kan ka kɛ kelen ye kabini dugu ma. C'est dans cet esprit que le président Houphouët-Boigny a visité le Mali en décembre dernier. Ka da o de kan jamanakuntigi Houphouët-Boigny ale ye a senna bila ka taa taamakɛ Mali jamana kan ka bɛn ni san kalo laban ye n'o ye san kalo 12 ye kɔlenkɔlen kalo. Et c'est également dans ce cadre
wa o hukumun kelen de fana kɔnɔna na. Que c'est surtout la visite du président Modibo Keïta. Modibo Keïta ka taama fana ale ka senna bilali fana kana Côte d'Ivoire jamana kan o bɛ don o de fana hukumun kɔnɔ. En Côte d'Ivoire, en compagnie d'une forte délégation malienne. A natɔ fana ani cidenkulu ba de fana nana ɲɔgɔn fɛ n'o ye délégation ye. Et tous, dans leurs allocutions et dans leurs contacts, n'ont jamais cessé de recommander, d'encourager l'amitié entre nos peuples, la coopération entre nos États et la fraternité ivoiro-malienne. Wa u bɛɛ kelen kelen ka laseli kɔnɔna na ani u ka hukumu kɔnɔna na o ma sɛgɛn abada ka laɲiniw ka olu kɛ ka lajijali kɛ siyaw olu ni ɲɔgɔn cɛ teriya ko kan ani dafa ɲɔgɔnyaw jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ ani badenya Côte d'Ivoire jamana ani Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Nous sommes particulièrement heureux an ɲagalilen don kɛrɛnkɛrɛnnenya na de répondre à ces appels pressants en signant en leur présence l'acte de jumelage de nos deux villes, donnant ainsi le signal de départ à l'édification et au renforcement de l'union fraternelle de nos deux États. Ka jaabili kɛ ka ɲɛsin ni welekan telema ma ka tɛgɛnɔbilali kɛ ni mɔgɔba nunu ɲɛna sɛbɛn min ni o ye kɛwale ye min bɛ fila ni teriya ko fɔ an ka duguw ni ɲɔgɔn cɛ. Wa o bɛ kɛ sababu ye fana wulikajɔ ka o taamasiyɛn di min bɛ badenya siraw olu banbanni ani o la yiriwali ko fɔ jamana fila nunu ni ɲɔgɔn cɛ. Pour terminer, Monsieur le maire, au nom du conseil municipal de Mopti, j'adresse une invitation pressante à une forte délégation du conseil municipal de Boaké, conduite par vous-même, pour visiter notre ville. Walsa ka kuma kuncɛ n balima sigida ɲɛmɔgɔ Mopti sigida ɲɛmɔgɔya so kulu mɔgɔw bɛɛ tɔgɔ la n bɛ n ka foli belebele lase k'a lase Boaké sigida ɲɛmɔgɔya so o cidenkuluba ma ni o ɲɛmɔgɔya bɛ e yɛrɛ bolo walasa ka taa bɔ anw ye an ka jamana kan. Vive la ville de Boaké. Boaké dugu ka ɲanamaya. Vive la ville de Mopti. Mopti dugu ka ɲanamaya. Vive l'amitié et la fraternité ivoiro-malienne. Teriya ani badenya sira min bɛ Côte d'Ivoire ni Mali jamana ni ɲɔgɔn cɛ u ka ɲanamaya.